nin kunɲɔgɔn laban ninnu na lakanabaliya kɔni wɛrɛntɛra ko kura ye Mali camancɛ yanfan na kɛrɛnkɛrɛnniyala Bajangara o marabolo kɔnɔna na wa kɛn bɛ ka degun lase dugu caman ma nin waati in na. Kunungo kari fajiri sɔgɔma an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ko dangarwalew kɔni kɛra ko kura ye Bajangara marabolo kɔnɔna na dugu mun n'an b'a wele ko Bɔjɔ. Kulu marifatigi minnu lakodɔnnen tɛ olu kɛn bɛ ka na dankari kɛ ka ɲɛsin yen dugudenw ma wa kɛra sababu ye maa caman olu bɔnɛna u nin na. Nin kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sɛbɛntiyara maa dɔw fɛ minnu bolila u nin kisili kama ka na sigi Bajangara. U ka fɔla dangarawale tigilamaw nana dugu koori ni ka sɔrɔ ka mugu wuli ka ɲɛsin dugudenw ma. Maaw kɔni carilen kɔfɛ u donna dugu kɔnɔna na ne ka dugu suma marayɔrɔw ale ni dugu so caman ka olu jeni. Bi sɔgɔmada in na Bɔjɔ duguden minnu tora yen nɔ ani dugu fɛn fɛn bɛ a lamini na bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ k'i ka minɛnw fara dangarawalew ɲɛsiranya kama ne ka Bajangara sɛgɛrɛ nin waati in na. An bɛ waati min na sɔmiya baaraw don dugu camanw de bɛ yen minnu kɔni kɛn bɛ k'u ka danniw kɛ nka dangarawalew ɲɛsiranya kama u bolila ka n'u sigi Bajangara lakana o ɲini na. Bi sɔgɔmada in na ntɛnɛn i k'a dɔn k'a fɔ Bajangara jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen olu kɔni kɛn bɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ lajɛrɛ dɔ la u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na cogo min na. Mali finitigilaka minnu dagalen bɛ Bajangara n'an b'a fɔ a ma opération Maliko olu fana kɛn bɛ ka girinkajɔ dɔw kɛ min b'a to maaw u bɛ se k'u ka samiyaw latɛmɛ lakana kɔnɔ cogo min na. Tijani Wederawogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bajangara mara kɔnɔna na.